Ye tarata don ye zuwe kalo tile 29 san 2025 aw bisimila an ka kunnafoni sidimanw kɛnɛ kan Bamako ni TV sanfɛ min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso kurukunbagaw fɛ. Kunnafoni daminɛna kunun tɛnɛndon n'o bɛnna zuwe kalo tile 28 ma san 2025 Fɛruba n'ale ye activiste an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ ale kɔni minɛna ka don bɛrɛ la procureur du pôle national cybercriminalité fɛ ka sababuya kɛ nɛniw ye ka ɲɛsin cyber espace ma. A yirala k'a fɔ k'ale ka kiirifɔw bolodalen don ka bila sɛpitɛmburu kalo tile 29 nata la san 2025. Ka kɛɲɛ ni Mali ni Marɔku olu ka bolodiɲɔgɔnmaw ye a bɛ ye k'a fɔ Marɔku gouvernement maaw kɔni ye o kan di Mali gouvernement ma ka se ka bourse d'études 150 o de di ɲina universitaires ma san 2025 ka taa bila san 2026 la. Sifinnakaw ka minisiri ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ni o ye Abdul Fatih Famani ale kɔni ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni laadadasigi min bɛ kɛ ale fɛ kalo o kalo a ka département o kɔnɔna la ka sanga ni bi tarata don ye kalo tile 29 san 2025. An ka jamana minisiri ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye kunun tɛnɛndon n'u bɛnna zuwe kalo tile 28 ma san 2025 ale ni an ka marabolo 19 ɲɛmaw n'o ye Mali marabolo ye olu ye sigi kɛ u ka sigi kunba de tun ye ka se ka na walawalali kɛ u ka marabolo kɔnɔna na sira minnu bɛ ka dilan olu lahalayaw kan ani fana marabolo ɲɛma ninnu bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la cogoya min na ka na walawalali kɛ olu fana kan. Sheriff Keita ni ale ye ekɔli karamɔgɔ ye ni seko ni dɔnko tigilama fana don n'ale yɛrɛ fana sugandira ka kɛ seko ni dɔnko san o kalo 8nan ni o ye utu ye o den fa ye an ka jamana kuntigi fɛ ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale kɔni nana ka se ka na a ka seko ni dɔnko kalo in o labɛn ni o gafew walawala an ka seko ni dɔnko minisiri ni o ye Mamu Dante ye a ka baara ninnu kɔnɔna na ko filimu dɔ fana bɛna bɔ ka yira mɔgɔw la ani fana ka fɔ ani hakilina falen-falenw caman na kɛ an ka sanfɛ kalansow la n'o ye université ye o hakili falen-falen na kɛ an ka dɔnkilidala Salifu Keita ale ka tarikuw kan. An b'an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Burkina Faso jamana ye laseli dɔ kɛ ni o ye communiquéw ye ka sanga ni Burkina Faso ale ka tayani ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la. Burkina Faso gouvernement maaw kɔni ye Burkina Faso ale ka tayani kɔni kɔn ka yira k'a fɔ ko nin ko in ye juguya fagali de ye ko Burkina Faso ka saya kɔni ka a tɛna to jalakibali ye ko Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ko k'u b'a ɲini Côte d'Ivoire jamana maaw fɛ k'u ka se ka Burkina Faso a su kɔni bila ka taa ka jamana kɔnɔna la yaasa a suturaliw ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna. Pankuru Alpha Jet k'ale to entraînement na ale kɔni bɔra ka bin FES kɛrɛfɛ ka bɛn ni kunun tɛnɛndon ye zuwe kalo tile 28 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 45 waati la avion bin kɔni a kɛra FES ale pankuru jigikɛnɛ dɔ de kɔni kɛrɛfɛ k'a to a ka baaraw la ani Royal Air o finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sindimanw na aw ni ce aw ka yamadali ani aw ka kumajɔw la aw k'an